Foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la an minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'aw bisimila bi Mali kunnafoni kan bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la kunungo alamisa novembre kalo tile muga an ka jamana minisiri min ɲɛsinen don jako koɲɔgɔn ni o ye ministre de l'industrie du commerce Musa Alassane Diallo o kɔni ye lasigiba dɔ kɔni kɛ min na u ye laɲiniba dɔ ta min na a gafew yɛrɛ bɛna bolonɔ bila ka sanga ni bi juma novembre kalo tile muga ani kelen ye o tɛ dɔwɛrɛ ye camion sterni minnu kɔni bɛ taji la don an ka jamana kɔnɔna la u mɛlenba o ka kɛ su kelen ani tile kelen walima heure muga ani naani ye u kana tɛmɛ o kan dɔn ma kɛyɔrɔ o la walasa u bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka an ka jamana kɔnɔna ka taji ko ka se ka nɔgɔya don a sɔrɔli cogoyaw la. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ an bɛ taa an songokaw olu fɛ ni nɔ a bɛ taa denbaya kɛmɛ bɔɲanko la minnu kɔni ye u sigiyɔrɔ bila ka asabu kɔni kɛ ni dekun ye olu ye dɛmɛw kɔni sɔrɔ ka bɔ min bɛ tali kɛ balofɛnw yɛrɛ kɔni na o dɔw la fɛn min tulu b'o la fo ka taa se malo o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu ma. Ale bi an songo marabolo kɔnɔna la an songo sous-préfet central ni o ye Jelimadi Sumano ye kunnafoniyaw carila ka sanga ni novembre kalo tile 18 ye ko dabama ka wele kɔni sera ale ma min yɛrɛ la kɛra ni bana kuntagala surun dɔ ye a kun nana furakɛli la Bamako an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ a la. Kalanko bina ku kan sariya okumu kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ sanfɛ kalanden minnu kɔni bɛ ka sariyaw kalan ni o kɔni ye futur magistrat ani futur greffier en chef ye o la INAFJ ni ale kɔni ye jɛkuluba ye ale ye ordinateur portable 234 bɔɲanko ani code juridique kɔni di ni école kɔfɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛra kɛnɛ kan an ka jamana ministre ɲɛsinen don kiriko olu ma ale kun bɛ kɛnɛ kan min kɛra bonyaba ye kosɛbɛ. Kasangani domi taleno ko a koladoniya ko journée mondiale des toilettes ni o kɔni ɲɛkɛn olu tɔgɔla don ye min bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ kasangani ɲinata okumu kɔnɔna ye Kulikoro marabolo kɔnɔna la u ye a la ɲɛnamaya kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɛra ni lajɛbaw sigilen ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ ni maaw ye fɛn min ka dɔn ka fɔ ɲɛgɛn koɲɛw a matarafa cogo la ka d'a ka dogoyɔrɔ bana caman o bɛ sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔna olu fɛ maaw bɛ se ka u yɛrɛ tanga cogo min ani ni a b'i la i bɛ se ka a furakɛ cogoya min na. Nyoro du Sahel ka olu fɛ yen o kɛlen kɔfɛ ka wagati jan kɛ ka sɔrɔ camion sternu kɔni tɛ ka don u fɛ yen ni o kun bɛ ka taji sɔrɔli ko gɛlɛya cogoya min na ka sanga ni fɛn min ka dɔn ka fɔ kunna siniko ye a yirala ka fɔ ko sterni caman kɔni o donna fɛn min ye Nyoro mara o kɔnɔna la min yɛrɛ bɛna se ka sababu ye ka dugumaw lafiya taji sɔrɔ ko la. An bɛ to AES kunnafoniya olu kɔnɔna la Nigerkaw olu fɛ yen nɔ san o san olu kɔni bɛ lajɛba min sigi ko festival du rire min yɛrɛ kɔni kumakan tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nisɔndiya kɛ ni o ye yɛlɛ ye o kama ɲinan festival ba yɛrɛ kɔni bɛna nu don ka sanga ni sibiri novembre kalo tile 22 ye Ɲamɛ palais de congrès o kɔnɔna la min yɛrɛ la ɲinata denfaya bɛɛ talen don ka a di Maroc roi yɛrɛ o kɔni ma. Kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ taa Benenkaw olu fɛ yen nɔ Faransi jamana kɔni ye tanti mugan o kɔni di Benin finitigilakaw ma dɛmɛdi min kɔni dara Gabon ta kan min yɛrɛ la u ye vélo 5 ni o ye nɛgɛso 5 bɔɲanko ka o di Gabon jamana yɛrɛ fana ma u y'a yira ko laɲini min bɛ u la a kun ye ka banbagaci wale tigilamaw kɛlɛ ka bɔ ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ. Senegal jamana kɔnɔna la wagati damadama kɔni kɛra a kunnafoniyaw carila kunnafoni disiraw ani bɔlɔlɔsiraw fɛ ko fɛn min ye Senegal jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye Faye ani a ka ministre ɲɛmaa Ousmane Sonko ko furuko kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ kɔnɔna wagati laban in na jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye Faye ale kɔni kumara min n'a yira k'a fɔ je ne ferai jamais du mal à Sonko et il ne me fera jamais du mal min n'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna juguman ta cogoya si la ka Ousmane Sonko sɛgɛrɛ ko wa ko Sonko fana tɛna juguman ta k'ale sɛgɛrɛ nin kɔni bɛna kɛ sababu ye maaw yɛrɛ kɔnɔna tagafan dɔ kɔni don kunnafoniya minnu bɛ cari u ɲɔgɔn cɛ u ko ɲɛw la. Ka kunnafoni datugu an bɛ taa Cameroun ka olu fɛ yen nɔ Cameroun jamana ɲɛmasigi kalafiliw tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye fanga Sina Issa Chiroma Bakari ale kɔni Aliciancom suganti k'o kɛ a ka porte-parole officiel ye min na Aliciancom yɛrɛ avocate ye a si bɛ san 80 bɔɲanko la ka sanga ni a sugantili ye a ka kuma fɔlɔ la a y'a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ la ko jamana ɲɛmaa 2 de kɔni bɛ Cameroun jamana o kɔnɔna la ko ka d'a kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa de kɔni kan ka porte-parole kɔni o suganti nka
nga ko fɛn min fanga sinare kɔni a suganti min yɛrɛ kɔni ti jamana ɲɛma ye ko ale be a yira a ka kuma kɔnɔna la ko jamana ɲɛma kelen dɔrɔn ni kɔni be Cameroun wa o ye Issa Chiroma Bakari de kɔni ye ko ani jagoya fanga tigi kelen min yɛrɛ kɔni tɛ fɛ ka fanga bila a ye nin de fɔ a ka kuma daminɛw la. Amta Fransi jamana kɔnɔna la seko ni dɔnko bina kuka Aya Nakamurani ale artiste française ya sigiyɔrɔ bɛn no Fransi jamana kɔnɔna ma ale kɔni kɛra artiste féminine en solo mi sera ka exploit bakɛ a ɲɔgɔnna ma se ka min ɲɔgɔn caman kɔni kɛ ka da kan yirala ka fɔ mɛ kalo tile 29 tile 31 Aya Nakamura ale kɔni Fransi stade ba kɔni o fa wa min yɛrɛ fana kɔfɛ a yirala ka fɔ ko a lamɛnni do ka taga fɔ ma miliyari 7 bonya ko walima a ka ca ni o ye o bonya ko na diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔnɔna a ye jɔnjɔnbaw yɛrɛ kɔni caman sɔrɔ hali ni a sɔrɔ la a kɔni yirala ka fɔ a ka fɛn caman ye cogo ni ma caman ta tɛ kelen se ko in dɔn ko bina kun kan. Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dan sigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.